Aw minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a yira ko bi an bɛ alamisa la desanburu kalo tile 24 san 2020 an ka bi bakurubaw o ye Mali furancɛ fanga kuncɛliw kalataw olu bolodara min ni o ye sariya tara dugukolo ko duguba jɔliw ani soko minisiriw fɛ min ni o bɛ tali kɛ dugukolo suguyaw ani a lasɔrɔli cogoyaw kan an ka jamana kɔnɔ ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Mara ani décentralisation minisiri ye furancɛ fanga kuncɛli kalataw boloda kalata 4 jate don jamanadenw kan dili sariya sunba yɛlɛmali kan o ye san 2021 kalo 3 filanan ye min o ye sigida lakodɔnnenw olu conseils kalata o bɛ kɛ san 2021 kalo 3 naaninan ale fɛ faso tɔgɔla conseils ani sénateurs bɛ suganti o kalata filanan ale fɛ min ni o bɛ ta ka dakɛɲɛ ni sariya sunba kura ale kɔnɔkow ye jamana kuntigi kalata o bɛ kɛ ka bɛn san 2022 kalo 3 fɔlɔ ale kɔnɔna la o ni députés kalataw olu bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mara ani décentralisation minisiri lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ni politiki tɔnɲɛbɔ tun bɛ nin kɛnɛ kan min baaraw kɛra tarata don desanburu kalo tile 22 san 2020 a tun fɔra ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen min ni o kan ka sigi ni o bɛ sigi mara ani décentralisation minisiri so la o ɲɛmɔgɔw yirala jama la olu ka baara bɛna kɛ min ni o ye politiki tɔnw ani jɛkulu minnu ni olu tɛ politiki tɔn ye ka taa se jamana dɛmɛbaw olu sen donni kalataw la. Dugukoloko duguba jɔliw ani soko minisiriso ye sariya dɔ dayira minisiriw ka lajɛ senfɛ min kɛra desanburu kalo tile 23 san 2020 o fɛsɛfɛsɛra ni ka bɛn o kan a fɔlɔ gouvernement ni sigidaw lakodɔnnenw ka dugukolo suguyaw ani u maracogo dantigɛra filanan gouvernement ka dugukolo suguyaw ani a lasɔrɔcogo dantigɛra sabanan sigida lakodɔnnenw ka dugukolo suguyaw ani a lasɔrɔcogo olu fɛnɛ dantigɛra gɛlɛya min bɛ dugukolo ko la Mali kɔnɔ walasa ka se ka fura sɔrɔ o la gouvernement ye dabali dɔ tigɛ kabini san 2016 waati a laɲininen don ka fɔɲɔgɔnkɔw ani basigibaliya nɔgɔya dugukoloko la jamana kɔnɔ o de ye kosɔn dugukoloko sariya tara san 2020 marisi kalo la ka mɔgɔw ka dugukolo jɛkulu taw sigida lakodɔnnenw taw ani gouvernement ka dugukolo suguyaw ani u sɔrɔcogo dantigɛ. Minisiriw y'u ka laadala tɔnsigi kɛ kunu araba desanburu kalo tile 23 san 2020 a ɲɛmɔgɔya tun bɛ an ka furancɛ fanga jamanakuntigi bandaw bolo o siratigɛ la mara ani décentralisation minisiri tɔgɔ la sariyakisɛ 2020 kɔri fu 317 min taara desanburu kalo tile 18 san 2020 ka kogo ni fanga ni a bɛ wele nanzarakan na ko état d'urgence dɔ daminɛ Mali kɔnɔ o sarati bɛ dafa tɛnɛndon desanburu kalo tile 28 san 2020 o la ka kɛɲɛ ni sariya sen min taara san 2017 kɔri fu 55 min taara novanburu kalo tile 6 san 2017 jamana daminɛni kow ani a kogo ni fanga o kibaruyaw kan o mɔnɔ bɔli walasa o bɛ se ka kɛ ka ɲɛkilen ni sariya sen in na ale kan ka kɛ ni waati tɔ ye tile 10 hakɛ ye o de ye kosɔn kogo ni fanga ni o ye état d'urgence ye min filɛ nin ye jamana kunna o mɔnɔ bɔra a kuntala sabanan ni ka se san 2021 zuliye kalo tile 26 ma a tun ye walasa jamana ɲɛmɔgɔ u bɛ se ka u disi da coronavirus ani basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ o kɛlɛliw ma o hukumu kelen kɔnɔna la ko nafoloko
ani wariko minisiri tɔgɔ la bɛnkan sɛbɛn dɔ tara min ni o bɛ tali kɛ Mali lasigiden sun min ni o bɛ Abuja Nigeria faaba la ale joliko kan a musaka o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 3 ani miliyɔn 31 ɲɔgɔnna na a baara ninnu u daminɛni n'a kuncɛli o bɛ t'i jɔ kalo 14 kɔnɔna la. Ni kunnafoni bɛ dan siri an ka bi kibaruya kɛnɛw la ne ani n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ foli lase jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu bɛna Noël ni o ye matigi Yesu ale ka bankɛli o nisɔndiyaw fêtes kɛ sini an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ko Ala ka san wɛrɛ yira an na a hɛrɛ ma ka basigi don an ka jamana kɔnɔ k'an kisi ka bɔ bana jugu in tɔɔrɔ ma an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen in kan.